Tarata avril kalo tile mugan ani seegin san ba fila ani mugan ni aw ka kunnafoni ale wagati seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan. An bɛ taa Kayikaw fɛ yen nɔ u ka dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ yen nɔ n'ale bɛ wele ko Alifuseni Dawu a baarakɛlaw fo ka taa se dugudenw ma u farala ɲɔgɔn kan kunun ka ɲɔgɔn ye ba kɛ u y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ baarakɛminɛn foyi de tɛ olu bolo u ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnyara banabagatɔ minnu bɛ yen ni coronavirus banakisɛ yera olu la olu kunbɛlan bɛ se ka kɛ cogo min na ko o tɛ u bolo olu b'u ka o ɲɔgɔn ye la wagati min na u ka gouverneur ale fana ni kunnafonidilaw fana tun bɛ ɲɔgɔn ye la a ka fɔ la ko foyi ntanya tɛ ni dɔgɔtɔrɔsoba mɔgɔ ninnu na ale kelen k'o fɔ o kɔfɛ dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw kumana u ko foyi tɛ olu bolo ko gan t'u bolo min n'a bɛ don tɛgɛ la ka u bɛ se ka kisi cogo min na bana in tɔɔrɔ ma k'o tɛ yen fini jɛma min fana n'u b'a don u kana k'o fosi de tɛ olu bolo gouverneur ka kuma la tuguni a ko kunun avril kalo tile mugan ani wolonwula ko Kayi mɔgɔ 7 de bɛ yen nɔ coronavirus banakisɛ bɛ maa min na ni u bɛ kɛnɛya sira fana kan ko mɔgɔ 3 o de nin tora a la Mali ta fanfɛla bɛɛ lajɛlen na sa kunun coronavirus banakisɛ yera mɔgɔ 19 de la o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan sa a bɛ t'i jɔ maa 400 ani maa 8 de la mɔgɔ minnu bɛ yen sa ni olu kɛnɛyara o de ye maa 113 ye mɔgɔ 23 o nin tora a la Sunkalo a y'a wajibiya nka o denmisɛn minnu bɛ yen nɔ n'u ɲɛsinnen bɛ sigida dɛmɛni ma u y'a laɲini ka dɛmɛ don u ka dugudenw ma u ye dɛmɛ in kɛ mun de sa o de kɛra ka ji ɲuman di dugudenw ma a kɛra maa minnu ye sa o de ye sosokura dugudenw ye a nalen kɔfɛ tile damada ka bɔ Ɲafunge ni a tora yen nɔ a cɛ minɛlen kɔfɛ banbagaciw fɛ ni o kɛra avril kalo tile 25 san 2020 n'o o tɛ maa wɛrɛ ale ye Sumayila Sise o furumuso ye ni o ye Astan Tarawele an ka jamana ɲɛmaa y'a bisimila alamisa tɛmɛni avril kalo tile 23 a y'a bisimila yɔrɔ min na sa o de kɛra a ka so ye Sebenikɔrɔ kunun tɛnɛ avril kalo tile 27 a kɛra sɔgɔmada tile wagatini an ka finitigi dɔ bɛ yen nɔ sa n'ale bɛ wele ko Sangare a bɔtɔ a ka baarayɔrɔ la ni ka taa Gawo banbagaciw ye a minɛ a kɛra yɔrɔ min na sa o de ye Boni ni Dala furancɛla ye minɛni yɛrɛ kɛra wagati min na sa o kɛra ka sɔrɔ ani a ka denbaya de bɛ ɲɔgɔn fɛ ni o y'a muso ni a denw ye olu bɛɛ lajɛlen de tun bɛ bolimafɛn kɔnɔ bolimafɛn min n'a tun bɛ ka bɔ Gawo samedi tɛmɛni ka taga Sevare an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a ma dɔn kun min na banbagaciw ye u minɛ nka ɲininiw bɛ sen na an bɛ taa kɔkan kibaru la Senegalikaw fɛ yen nɔ u sirannen don kosɛbɛ coronavirus ale banakisɛ kana don u ka kasobondenw kan maa min bɛ yen sa n'ale bɛ o lakɔlɔsili la a y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na ko coronavirus banakisɛ tɛ kasoladen foyi la an bɛ taa Bɛnɛkaw fɛ yen nɔ u ka jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ sigida ma u y'a laɲini sa u ka kunnafonidilaba min bɛ yen nɔ n'ale bɛ wele ko Ignace Zuzu ko k'a labila teliya la Ignace Zuzu sa ale ka kiri bɛ kɛ bi avril kalo tile 28 san 2020 ayiwa sa nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ala ka sunkalo tɛmɛko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma